A y'a faamu. A yɛrɛ b'a ka tɔmɔta tɔmɔ nin kɔnɔ. O tɛmɛnen ka bɔ a kɔfɛ, nin ye Tijani Keyita ye. Karamɔgɔ ko e ka waati o waati, o guloki kelen de b'i la, k'a ti falen kuma si. Ne ko ɛɛ, n ko karamɔgɔ, guloki ko kelen. Kalanden, nin ye subahana den dɔ y'i bolo dɛ. Ɛɛ, nin ye n dabali ban koyi. I ko k'a tɔgɔ? Ko Tijani Keyita. Maninka don, hakili bɛrɛ t'olu la. Ɛɛ, maa tɛ jigin olu la koyi. Ɛɛ, i b'a fɔ Tijani ye, silamɛya danna kelen don, silamɛya ma falen. A ma falen, a tɔgɔ ma falen tile kelen. Maa min cira, o ye Aminata den ni Abudulayi den. I b'a fɔ Tijani ye, ni misiri bɛ wele, ale fa tɔgɔ ti fɔ, ne fa tɔgɔ ti fɔ. Cɛ min tɔgɔ bi fɔ, o de ye Muhamadu ya Rasululayi sallallahu alaihi wasallam. Silamɛya ma falen, kira ma falen. Ne ka gileki, a ti falen. A ti falen, Ala kama morikɛ. Ni Tijani bɛ fɛ ka fini dɔ di ne ma, a b'o di yan, n b'o don Ala kama. Ɔ, nka min ye fini in falenli ye, fiyewu. Fiyewu. Ɲininkali naaninan, o ye Abubakari Gindo ye. Ko est ce que ko mɔgɔ bɛ se ka tile 15 sun k'a tɔ bila sɔmiya fɛ la, ko komi tile ka farin nin waati la? La ilaha illallah, sayyidina Muhammadu rasulullah. Nin bɛ sɔrɔ silamɛ kura ye dɛ. I k'a dɔn k'a fɔ diinɛ ma faamu, o de bi maaw bila nin. Kalanden, a bilayi, karamɔgɔ ka ca, ɔ, nka min b'a bara ci maaw ye, o man ca. O ka dɔgɔn dɛ. Ni Ala kama morikɛ tɛ, maa tɛ nin walawala tan dɛ. Cɛ ka ɲininkali la, a ko sunkalo tile ka farin. Awɔ, k'ale b'i ta repousser k'a bila sɔmiya fɛ la, komi o ka nɔgɔn san min na o wagati wa nɛɛmaya kɔ tɛ tigɛ. K'a bɛ tile 15. K'o sun tilema in na, ka tile 15 bila ka taa sɔmiya fɛ la. Ɔ, baasi tɛ. I b'a fɔ a ɲɛna, a kalo kelen, a bɛ se k'a bɛɛ bila samiya la. Ɛɛ, o bi bɛn yan. Awɔ, komi diinɛ y'ale ta ye, ale sagoya b'a la. N'ale ko ko tile ka farin, o tuma Kayikaw b'a kɛ cogo di? Ɲininkali gɛlɛn. N'ale ko ko tile ka farin, Kulikɔrɔkaw b'a kɛ cogo di? Kabako, n ko basa bi i daji k'a tigɛ la ka gitɔrɔn tigɛ Kulukɔrɔ. Kalanden, nkalontigɛ haramuyalen don i kan. O tuma la, a tɛ n dusukun na sa, a bɛ n da de la. Ayiwa, baasi tɛ. Mɔgɔ tɛ jigin olu fana la, n ko dɔgɔnɔw don, olu ka silamɛya ko ma bon ten dɛ. Baasi tɛ. O tuma la, ne ka faamuyali la, a ye ɲininkali jɔnjɔn sɔrɔ a ka ko in na. Baasi tɛ. O tuma la, an bɛ bi walanda ɲɔngiri yan yɔrɔ la.